Actuellement dans le bako maliko no maliko ka anga pulinton be aw be am fako bismillah aw don ki wor keneka bagru bo fle Jibril Sako ali kera mali pionnier ka commissaire de l'association Nyama Kurayi ni ali bina sanani ke o nyama yala o kum konna na bara walwale chama mbudale no afe amena walwale ke awyi ni ndo kibari kono anga jamana sewa ya chama soro kickboxing hukum kono ni ali farikulu nyeneje mi meke se ani bulula abe walwale soro ni ndo kibari kono aw bismillah okura aw don kibaru keneka ina fantu nya fa na to bina boguru bawla king boxu e farikulo nyeneje anga jamana kono mi mega jamma wi dungodo anga jamana ani ko anga jamana wala Adam Jack Pile ali kera champion d'Afrique de la compétition Afrique MMA League no kera Côte d'Ivoire jamana ka ni nyogonda en kofe anga jamana seba ya wera chamon soro ala ya saka famel ken kuina anga je anga Abdoulaye me ya ga soro lon laje Kickboxing ye farikolo ɲɛnajɛ sifinaka caman bɛ min kɛ an bɛ waati min na eko bi an ka jamana kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ don min sigilen bɛ bolokuru ani kɛlɛ degeli kan wa ɲɔgɔndan fɛn fɛn mana kɛ ni farikolo ɲɛnajɛ la farafina jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ sebaaya sɔrɔ siɲɛ caman ni y'an ye Tempo Club la champion caman ni farikolo ɲɛnajɛ la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u caman bɛ bɔ nin centre in de la ni taara ni mɔgɔ damadɔ ye toujours il va y ne ka mɔgɔw gagné ta de ka ca min bɛ perdre quoi voilà que ça soit international fɛn o fɛn kɛra champion d'Afrique la ne ka mɔgɔw gagné ta n ka mɔgɔw gagné ta i bɛ taa sɔrɔ o ka ca ka tɛmɛ min bɛ perdre kan quoi oui an ma dan o ma an tilala ka bɔ ko 3-4 kɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire o bɛ ye championnat d'Afrique ye bon o kun ye Mutayi ye bon ani zone 2 an y'o bɛɛ kɛ o championnat d'Afrique ye Mutayi la ne ka mɔgɔ 4 bɛɛ kɛra champion d'Afrique ye Mutayi la mɔgɔ 2 kɛra médaille d'argent et puis mɔgɔ 1 kɛra médaille bronze a sen fɛ n taara ni mɔgɔ 7 de ye donc vraiment o b'a jira ko baara bɛɛ Mali la kosɛbɛ ni sport de combat in na bon n kɛra champion ye Mali la siɲɛ caman plusieurs fois champion du Mali champion d'Afrique bon championnat d'Afrique médaille bɛ n bolo vice champion d'Afrique médaille bɛ n bolo ni ye Adam Jack Pile ye min kɛra champion d'Afrique ye kɔsa in na Afrique MMA League la min kɛra Côte d'Ivoire n'a kun cɛra juin kalo tile 27 tɛmɛnen wa nin t'ale siɲɛ fɔlɔ ye ka sebaaya sɔrɔ kickboxing la Mali kɔ kan n ye leçon ba sɔrɔ parce que comment ye fɛn dɔ ye n'i b'a ka toujours a bɛ espérance di mɔgɔ ma i gagne na i bɛ espérance sɔrɔ i ci la i bɛ espérance sɔrɔ mais comment gagne bɛ bɔ i yɛrɛ de la parce que n'i dara i ka coach la ka da i ka jamana la ka tila ka da i yɛrɛ fana la i bɛ dusu ta ka compétition kɛ n'an ye kickboxing ta k'a lajɛ sport de combat de dafalen don donc associé discipline caman de b'a kɔnɔ an bɛ min pratiquer a senfɛ parce que a bɛɛ sport de combat ye n'an bɛ se k'a dɔw fɔ ɲɛna sanda b'o la n'o ye boxe chinoise ye donc savati b'o la n'o ye boxe française ye boxe arabu MMA ni UFC o cɛ man jan ɲɔgɔn na donc o discipline ninnu an bɛ ninnu bɛɛ kɛ associé kɔnɔna na ka fara an ka kickboxing ni Mutayi kan kickboxing ye farikolo ɲɛnajɛ ye min Mali kɔnɔ a tɛ ka nafa lase a kɛbagaw ma k'a sɔrɔ u b'u k'u cɛsiri walasa k'u ka jamana kunna wolo jamana tɔw cɛ la an bɛ ka baara kɛ an bɛ bɔ an bɛ taa Mali présenter ɲɛmɔgɔ t'u kɔfil'an na an ka moyen kow ka gɛlɛn an somɔgɔw jigi dalen b'an ka fɛn caman na tagalen ɲɛfɛ an t'u k'olu si sɔrɔ franchement de a bɛ ka kɛ sababu ye a bɛ ka athlètes décourager an bɛ k'a kɛ kanu sinon nafa foyi tɛ yen mɔgɔw kɔni natalen don an na mais vraiment foyi t'an bolo quoi kɛnɛya kɔfɛ baara kɛ kun ye tɔnɔ de ye ni tɔnɔ ko don ne ma nimisi wasa boxe de n'a kɛlɛ daminɛ fo ka na se sisan ma an kɔni an ye médaille jalan caman sɔrɔ ni fɛn filɛ nin an bɛ don min na ko bi diɲɛ kɔnɔ sport foyi t'a kan wari bɛ sɔrɔ a la fɛn caman bɛ sɔrɔ a la mais an ka jamana in kɔnɔ problème caman b'an da la même si sanction an t'a sɔrɔ kuma dɔ la ka na salle la n'a fɔra champion de bɛ bɔ jamana dɔ tɔgɔ la ka taa ni jamana drapeau ye ka taa jamana kunna wolo ka tila ka segin ka na jamana yɛrɛ tɛ o champion yɛrɛ yɔrɔ dɔn. Je vis k'a fɔ kickboxing na Mali yɛrɛ kɔnɔna la précisément vu les autres pays avantage ba tɛ kickboxing kɛlaw ye Mali kɔnɔ k'u nana u faso la ko jamana bɛ nisɔndiya k'u kunbɛn ka nisɔndiya dɔ d'u ma ni min ka kan vraiment o tɛ Mali la. hali ka taa ɲɔgɔndanw kɛnɛ ka jamana kɔ kan a ka gɛlɛn Mali kickboxing kɛlaw ma
kuma dɔ la hali paase u t'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ wari dɔ bilalen don u tɔgɔ la u tɛ k'a nafa sɔrɔ. Ni anw ka kɔpantanw bɛ bɔ yan nɔ ka taa kɔnba la Israël la fédération hors de mission kɔfɛ tagali tɔ tile 2 tile 3 u bɛ misayi ci k'a fɔ ko musaka ma sɔrɔ ka transport d'u ma. O mɔgɔ minnu kan ka taa kɔnba kɛ olu mɔgɔ kelenw ni kɔciw de bɛ tila ka fara ɲɔgɔn kan ka wari ɲini ka fara ɲɔgɔn kan olu bɛ taa. O bɛɛ la n'an taara an bɛ taa ni di ka tila ka jamana kunnawolo a fɔ ko Afrique champion k'a bɛ bɔ Mali de la. Anw t'a fɔ faamaw tɛ wari di anw tɔgɔ la mais anw ka wari t'an sɔrɔ. An ka wari anw t'a taa wo dɔn anw t'a sɔrɔ cogo dɔn. U bɛ fɛn o fɛn kɛ u bɛ sport tɔ dɛmɛ cogo o cogo a kɛra basket ye o a kɛra foot de o a kɛra armachor ye o u bɛ tɔw dɛmɛ cogo o cogo u k'u jija ka kickbox kɛlaw dɛmɛ ten parce que o mago bɛ dɛmɛ la. Kickbox ye combat ye i bɛ to a kɔnɔna la saya bɛ bɔ a la paralysie bɛ se ka bɔ a la i bɛ coup dɔ sɔrɔ kunkolo la i bɛ paralyser f'i ka saya i tɛ kɛnɛya. Bon n'a fɔra k'i b'o bɛɛ kɛ jamana min kama ko i tɛ ka nafa sɔrɔ o jamana ɲɛmɔgɔw bolo vraiment ça décourage. Voilà. Merci beaucoup. De rien. N'a fɔra an bɛ taa an ka jamana représenter ka Mali drapeau kɔrɔ tan n'an nana ni ɲɛmɔgɔ fana tora k'an lajɛ ka surprise k'an ye franchement dɔ ka d'an ye an n'an ka ɲɛmɔgɔ o b'a to baara bɛ taa ɲɛ o b'a to Mali tɔ bɛ kɔrɔta. Kickboxing ye farikolo ɲɛnajɛ ye min an bɛ waati min na a mago bɛ kosɛbɛ jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ la. Ka d'a kan farikolo ɲɛnajɛ don Mali bɛ kɛ champion ye siɲɛ caman farafin jamanaw cɛ la. Nin tun ye Abdoulaye Mayiga Solo ye kickboxing kan ni ale farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ sen ani bolo la. Bamakɔ arrondissement 4nan sigida kalanso kelen no yɔrɔw ye denmisɛnya lajugukɛlaw carilen no yɔrɔ min na kosɛbɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi. Nin kelen no waleya ye min bɛ ka maa caman bɔnɛ u ni na ani ka caman bana kalanden kunda san tɛmɛnenw na. Walasa ka nin waleya in kɛlɛ sigida lakanatɔ ni ale ye sifin jɛkulu ye olu kɔni ka laɲini ye lakana ka sabati kalanso la. A bɛ walawalali sɔrɔ Fatumata Traoré fɛ. Denmisɛnninw caman sigilen bɛ kɛnɛma u tɛ sɔn ka don classe kɔnɔ o bɛɛ bɛ ka dabila. Bon jeunes tun bɛ ɲɔgɔn ta moto la 5 par groupe 5 par moto o bɛɛ bɛ ka dabila. Ka da nin waleya cɛjugu min bɛ nin sigida in kɔnɔna in na a bɛ waati jan bɔ. Nin jɛkulutɔn n'o ye sigida lakanatɔn maaw ye olu ka nin hakilina in kan ka don ba la kosɛbɛ. Tɔn mɔgɔ ninnu ala n'olu barika ɲinan kɔni tabarikala an sera ka baara caman kɛ sinon salon an sɛgɛnna kosɛbɛ mais ɲinan depuis fɛn daminɛna année scolaire daminɛna k'a fɔ ko mɔgɔ sera an ma yan minnu bɛ na ni bese ni muru ye ka na an ka ekɔlidenw bali ka kalan kɛ o ma deli ka kɛ ɲina. Donc sigida lakanatɔn ye anw yɛrɛ de lakana de don bon lakana min don jamana ɲɛmɔgɔw u kan k'u hakili to sigida lakanatɔn na c'est à dire que u hakili to a la pour que a ka fanga sɔrɔ. Nin ye maa dɔ ye ni ale lakodɔnnen don besetigi la ale kɔni ka ko carilenba de don Segu dugu kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka da a ka maa faatogojugu kan min na maa caman bɔnna u ni na wa dɔw banana ni nin waleya ninnu ye Maimuna Dawu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye. Waati damadɔ bɔ Segu marabolo maaw kɔni ja wulilen don ka kɛɲɛ ni maafala dɔ wulilen don u ka dugu kɔnɔ min bɛ wele ko besetigi. Kabini nin waleya cɛjugu in daminɛna jamukan caman kɔni kɛra o kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔsiraw kan. Ni maafala in kɔni ale ma se ka dɔn wa Segu dugulen caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni maafala in bɛ yen sabula a ye maa dɔw faga ka dɔw sɛbɛkɔrɔ jogi. Ka kɛɲɛ ni an ye kunnafoni min sɔrɔ maa dogolenw fɛ ni y'a san 2 ye ni waleya cɛjugu in bɛ ka kɛ Segu dugu kɔnɔ o maa kelenw ka fɔ la ni waleya cɛjugu ɲɔgɔn dɔ kɛra Baginedakaw fɛ yen taratadenw juillet kalo tile 9 san 2024 o mun kɛra sababu ye ka officier dɔ muso bɔnɛ a nin na su araba konjo waati 2 heures. An bɛ waati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw bilalen no sen kan walasa tɛgɛ bɛ se ka da ni maafala in walima ni maafala ninnu kan. Mouvement Pionnier sifinw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye yasa k'u dege farikolo ɲɛnajɛ ani dɔnni sɔrɔli kan a bilala sen kan avril kalo la san 1960 a tilala ka kɛ Mali Pionnier jɛkulu ye juillet kalo la san 1994 wagatiw ni baara hakilina kelen ka mago ɲɛ i faso ye. Jibril Sako ale kɛra commissaire général ye Mali Pionnier ka jɛkulu la jumadon juin kalo tile 28 san 2024 ni a bɛna san 4 kɛ o san 4 kɔnɔna na a ka baarakɛtɔw bɛna kɛ mun ye yasa ka kodɔn nin ko in na an ka jɛ an ka Jibril Sako ka lasew lajɛ Nana Karija ko ne ka kuma baara la. Pionnier ye misali ye an bɛ min fɔlɔ Pionnier ye misali ye misali ɲuman Pionnier adamaden ye
min ye a ka responsabilité bɛɛ ta ka engagement bɛɛ ta k'a fɔ ko n bɛ n ka jamana de kuma bɔ n pɛrɛnnen don n ka jamana ko o ko ne bɛ na a la n tɛ na a la wari ɲini na n tɛ na a la tɔgɔ ɲini na n bɛ na n jɔyɔrɔ ye min ye n ka faso kɔnɔna la ka u fa n jɔyɔrɔ ye min ye faso kɔnɔna la bɛɛ ni jɔyɔrɔ don mais i jɔyɔrɔ ye min ye faso dilanni na faso ka taa ɲɛ la a kɛra Mali kɔnɔna ye o a kɛra Mali kɔkana ye o n ka jamana défend o ye pionnier valeur belebeleba dɔ ye baara minnu bɛ yen n y'o de fɔ baara jɔnjɔn tɛ yen mais mission de bɛ pionnier bolo parce que association min don association na i bɛ don a la ni dunkan dɔw de mission de bɛ pionnier bolo mission minnu don o ye ka Mali denmisɛnninw Mali mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ fasoden ɲuman ye fasoden ɲumanya bɛ ɲini fɛn dɔw la valeur dɔw bɛ yen minnu bɛ na fasoden ɲumanya la olu valeur bɛ se ka inculquer mɔgɔw la cogo di o ye pionnier mission ye ni o mission satisfera i ka jamana bɛ kɛ jamana ɲɛnama ye jamana bɛ kɛ jamana ye min fasodenw ka jamana kanu bɛ minnu na k'a don bɛɛ lajɛlen na o ye pionnier mission ye wari tɛ pionnier la wari foyi t'a la i tɛ sara a la des fois hali tɛ tɔgɔ duman sɔrɔ a la i bɛ pionnier de ye k'a fɔ pionnier cɛkɔrɔbaw caman bɛ yen bi bi in na minnu ye u ka vie bɛɛ bila pour ce pays Mali médaille kelen t'u bolo donc olu camanba de bɛ yen i b'u sɔrɔ fan o fan parce que d'abord u b'a kɛ de pour jamana mais olu t'a kɛ u yɛrɛ ye min ye ka Mali bila ɲɛfɛ foyi tɛ Mali sanfɛ pionnier daminɛna Mali la kabiri indépendance san kɔnɔna la 1960 le 21 avril mouvement national des pionniers créera a créera ni hakilina minnu ye o ye ka fasoden ɲumanya sinsin a bɔra ka Modibo ka fanga kɛ ka na Musa ka fanga bɛɛ ban pionnier tun bɛ mouvement national de la yɛlɛma donna la parce que parti unique banna a kɛra démocratie ye démocratie in kɔnɔna la association de dayɛlɛ la donc pionnier kɛra association des pionniers du Mali ye a kɛra o ye à partir de 1994 donc olu de farala ɲɔgɔn kan tuguni ka hakilinata di k'a fɔ ko ka pionnier kɛ association ye pour que a kana tunu parce que olu sɔnni don jɔyɔrɔ dɔ b'a la jɔyɔrɔ min tun b'a la u tɛ taa fɔ ka tunu ne ka commissariat nin ye mission de ye mission min don a réussite anw bolo o ye wajibi ye n'i tɛ fɛ ka jamana kuma suru tu es obligé a ka ɲa donc fierté don honneur don devoir de don an kan ka min accompli jusqu'au bout projet minnu bɛ an bolo d'abord an y'a annoncé an ka intervention kɔnɔna la don min na passation kɛra an ma an y'a annoncé k'a yira k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka segin ni fɛn kɔrɔ dɔw ye parce que mɔgɔ caman bɛ yen bi bi in na ils se sentent fiers k'a fɔ ko n tun ye pionnier munna parce que valeur dɔw de tun b'a la o valeur minnu tun b'a la an bɛ fɛ ka segin n'o valeur dɔw ye n'an sera ka chance sɔrɔ ka na ni o caman ye a b'an permettre objectif ka atteint o dɔw ye jumɛn ye pionnier tun bɛ écolosow kɔnɔna la i b'a sɔrɔ n'i y'a ye fɔlɔfɔlɔ la écolosow tun na yirituru tun bɛ kɛ écolosow la jardinage tun bɛ kɛ birikidaw bɛɛ tun bɛ kɛ olu tun ye activités ye minnu tun b'a permettre denmisɛnnin ka don a ka dege fɛn camanw na an ye chance sɔrɔ bi an bɛ se ka biriki dilan bi an bɛ se ka kɛ manœuvre ye bi an bɛ se ka jardin ni fɛnw bɛɛ kɛ mais est-ce que an denw bɛ se k'olu kɛ donc an b'a ɲini pionnier ka segin école la o valeur ni c'est très nos valeurs ninnu sera ka na o ye fɛnba ye filanan ye minnu ye an ye a ye k'a fɔ ko temps kɔnɔna la an tun bɛ prix dɔ tun bɛ pionnier bolo a fɔ prix l'excellence Musa Kanute jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a ta bi parce que pionnier de kɛra association fɔlɔfɔlɔ ye Mali kɔnɔ min ye jɔn di initié an b'a fɛ an k'o valeur segin an yɛrɛ ma an ka o reprendre ani fɛn caman bɛ yen an bɛ fɛ ka don minnu na mais ninnu y'a belebeleba fɔlɔw ye n'an sera ka minnu kɛ ani an ka bureau minnu bɛ région kɔnɔna la ka bureau renouveler ka bureau bɛɛ sigi en place ka ɲa ka bɛɛ bila baara la sisan nɔ jamana kɔnɔ kunnafoniw n'a ko kan kunnafoniw bɛ lase aw ma teliya la Jaminatu Kote fɛ jamana kɔnɔ kibaru an ka ministre mun ka baara ɲɛsin no kiri bunakuma ani maaw ka hakɛ lafasali ma ni o ye Mamudu Kasonge ale kɔni ye Japon lasigiden mun bɛ an fɛ yan a yɛrɛ o bisimila alamisa don juillet kalo tile 11 san 2024 na u ka ni ɲɔgɔn ye sen fɛ Japon lasigiden kɔni ale kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ani ka sira ɲini sabula ale ka baara kɛta o sera a jɔ la o de okumu kɔnɔna na ministre mun ka baara ɲɛsinen no kiri bunakun ko ma ni o ye Kasonge ye ale kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'o ɲɛsin Japon lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ yan o ma ka da kan a cɛsirira kosɛbɛ ni jamana in cɛ fila cɛ baara la ni o ye Mali ani Japon cɛ baaraw ye wa a y'a yira k'a fɔ tuguni
ko a cɛsirila baara caman na ka ɲɛsin cakɛda caman ma kɛrɛnkɛrɛnniyana ka ɲɛsin kiri bunanko ani maaw ka hakɛw lafasali ma ni ɲɔgɔn ye sen fɛ kumakuncɛ kuma na Japon lasigiden mun bi yan ale kɔni y'a a ka nusaja yira kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma wa a y'a yira k'a fɔ ko ni kɔni ye Mali jamana ani Japon cɛ o baaraw sinsinni ye wa olu kɔni na maliyɛnw dɛmɛ yaasa ka se ka sɔrɔ sira caman dayɛlɛ ani ka bɛn ani keleya ko o sinsin. An bɛ taa dafɛ jamana na Keniyakaw fɛ yen nɔ. Kenya jamana ɲɛma ale kɔni kɛlen kɔ k'a ka jamanadenw lamɛn ani ka jateminɛ caman kɛ ka ɲɛsin a ka gouvernement maaw ma. Ale kɔni y'a danganiya k'a fɔ ko ale kɔni n'a ka gouvernement maa bɛɛ gɛn ka d'a kan baaraw tɛ ka kɛ u kɛcogoya la. Ni o ye William Ruto ni ale ye Kenya jamana ɲɛma ye a ye ni laseli kɛ sigikafɔ dɔ senfɛ alamisa don juillet kalo tile 11 san 2024 Stade Us. Ni laseli ninnu kɛra kunnafonisow fɛ wa u y'a yira k'a fɔ tuguni ko a kɔni ka maa 2 dɔrɔn de tora a nɔ ni o ye a ka ministre mun bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen don jamanaw cɛko ani jamana wɛrɛw cɛko ma ani a ka vice président olu dɔrɔn de tora u nɔ na. Jamana kɔkan kibaru Faransi jamana ɲɛma ni o ye Emmanuel Macron ye ale kɔni ye kuma dɔw fɔ ka kɛɲɛ point de presse dɔ senfɛ ni o kɛra Washington sommet mun kɛra o senfɛ ni o daminɛna juillet kalo tile 9 ka taa bila a tile 11 na san 2024 o mun bɛnna u ka sigikafɔ 75 ma a y'a yira k'a fɔ ko u ka nin tɔnba in kɔni ni o ye OTAN ye ko o kɔni bɛ ka sinsin kosɛbɛ sabula nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye jamana 32 olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ in na ni laseli ninnu kɛra Faransi jamana ɲɛma fɛ Faransi jamana ɲɛma a ye hakililajigin kɛ ka kɛɲɛ n'a ye tuguni ko Feylan ale ni Siad olu kɔni sen donna nin tɔn in na wa a y'a yira k'a fɔ ko ni jamana 2 in donni nin tɔn in na o na kɛ sababu ye ka dɔ fara u ka tɔn fanga kan. Halisa jamana kɔkan kibaru jamakulu kɛrɛnkɛrɛnni wulila Israel yaasa ka taa Egypte alamisa don juillet kalo tile 11 san 2024 yaasa ka se ka taa kuma ɲɔgɔnya kɛ dan bɛ se ka sigi Gaza kɛlɛ la cogoya mun na ani maa minnu minɛnen don ka don kaso la olu ni Hamas cɛ ni laseli kɛra sɛbɛn dɔ kɔnɔna na o mun bɔra marabolo ɲɛmaa yɔrɔ ni o ye Benjamin Netanyahu ye ale y'a yira k'a fɔ ko ni jamakulu ninnu kɔni u kun nana Qatar yaasa ka na sigikafɔ dɔ kɛ yen nɔ o mun na jamana 4 sen donna o la avec les médiateurs a y'a yira k'a fɔ ko ni sigikafɔ in senfɛ kuma ɲɔgɔnyaw tɛmɛna fɛɛrɛ minnu bɛna bila sen kan yaasa dan bɛ se ka sigi nin kɛlɛ in na ani maa minnu minɛlen don olu bɛ se ka bila cogoya mun na o bɛɛ kun bɛ nin sɛbɛn kofɔlen in na. Achen mila de ran filɛbagaw ni bɛ dan sigi aw ka nin dɔw kibaru la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la an fɔ ko kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. Parce que nous croyons au grand potentiel humain, parce que nous incarnons la performance, parce que l'autonomisation et le perfectionnement de l'édite constituent notre objectif. Rejoignez-nous, Université Bazo, la performance par excellence.